Bi arabadon ye Octobre kalo tile 22 san 2025 Bamakɔ ni sɛbɛ jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimow kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Zekwa ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ Sterni kamiyon dɔ an'u sɛnsɛnbagaw olu ye kasaraba sɔrɔ kunungo u dontɔ Sikaso. U kun ɲɛsinnen kun don Bamakɔ ma walasa ka se ka na Awa Bamakɔ ani dafɛlaw k'olu sɔn taji la. Tajiko gɛlɛya min bɛ yen nɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na. Nka an b'a yira aw la k'a fɔ kojugukɛla marifatigiw olu bɔra ka u kunbɛn ni ka Sterni dɔw k'olu jeni ani tiɲɛni caman k'o don tamaden ninnu kun. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kati mara ɲɛma ni o ye perefe ye a ye danganiya dɔ bɔ ka bin. O danganiya min talen filɛ nin ye o tɛ dɔwɛrɛ ye minnu bɛ taa taji ta ni bitɔnw ye. Ayiwa a ko o ka ɲɛma jɔ fɔlɔ. O hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn n'i bɛ taa taji ta ni bitɔnw ye fo a ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn bɛ i bolo, yamaruya sɛbɛn min ni a kan ka taa kumadanso la. O la sa a y'a yira k'a fɔ a ɲinini bɛ stasiyɔntigiw bɛɛ lajɛlen fɛ Kati ani a lamini kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ taa taji ta ni bitɔnw ye fo a ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn bɛ u bolo. N'u y'o ye u bolo taji ka di u ma, n'u ma o ye u bolo taji kana di bitɔntigi foyi ma fo i ka taa yamaruya sɛbɛn ta. Kati kɔmandan a ka nin sariya kura min filɛ nin ye a jirala k'a fɔ ayiwa yɔrɔ 4 bɛ yen nɔ olu yɛrɛw kɔmandan n'o ye superefuw ye olu yɛrɛw bɛ se ka danganiya ta u yɛrɛw ka yɔrɔw la. O kuma olu sen tɛ nin na. Kati fan bɛɛ lajɛlen de don fo a yɔrɔ 4 o ye Joliba fo ka taa se Sanakɔnɔba fo ka taga se Kalabankoro ani Bangineda ma. Kulo min n'a sigilen don Kasaramako olu kunbɛli kama olu k'u ya lajɛ dɔ kɛ min ni o kɛra kunun tarata n'o bɛnna Octobre kalo tile 21 ma san 2025. Lajɛ in bolila fɛn min kan o de ye tajiko gɛlɛya min bɛ ni o bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa an ka Bamakɔ faaba ani jamana marayɔrɔ tɔw. Ayiwa hali bi o bi fɛɛrɛ telima minnu ni olu bɛ se ka kɛ walasa ko in kana dadigi kɛ maaw la ani jamana la cogoya min na. O kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ayiwa hali bi o bi taji o donni jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu ni olu bɛ se ka tigɛ walasa o bi nɔgɔya ani k'o teliya awa fɛɛrɛw tɛmɛ ka kɛ ni olu ye halisa u y'a yira k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ Bamakɔ kelen tɛ awa nin ko in gɛlɛya kɔnɔ mara tɔw fɛnɛ bɛ a ko gɛlɛya kɔnɔ nka yɔrɔ 2 bɛ yen nɔ minnu ta ka jugu kosɛbɛ i n'a fɔ Segu ani Mopti. Fɛɛrɛ ka kɛ teliyala ka taji bila ka taa o yɔrɔ kofolen ninnu na walasa dɔ bɛ bɔ olu ka gɛlɛya la. Lajɛ natɔ o ye bi araba yɛrɛ ye n'o ye Octobre kalo tile 22 san 2025. An ka minisiri ɲɛma ni o ye General de Division Abdoulaye Mayiga ye a ye maaw bisimila maa minnu ni olu bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ni u ka baaraw ɲɛsinnen don tajiko ma an ka jamana kɔnɔna na. Jɛkulu in bɛ wele ko GMPP. Lajɛ in kun ye fɛn min ye o de ye basigi ka se ka na cogoya min na jamana sɔrɔ boloko la i n'a fɔ tajiko ta fanfɛla la. Ayiwa lajɛ in kɛra hɛrɛ ani baden na a kun cɛra ko ɲuman awa u ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye jamana sɔrɔ bolo ka basigi. Mali sifinnakaw ka jɛkulu ni o ye CNJ Mali ye u ye waleɲumandɔn foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ an ka sirababolilaw fo ka taga se an ka jago julabaw tajiko nasiraw fɛ fo ka taga se an ka jamana finitigiw u ka cɛsiri ani u ka wulikajɔ sabatili la yaasa taji kɔni o bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogoya min na. K'u filɛ ka nin waleya min kɛ k'o b'a yira k'a fɔ faso kanu b'u u la wa fasoden ɲumanya waleya u bɛ ka o de fana yira jamana kɔnɔna na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Kamerunkaw fɛ yen nɔ kalafili minnu ni olu bɔra ka kɛ sisan n'o ye jamana ɲɛma kalata ye tile 2 in na Jeune Afrique ye a jira k'a fɔ ayiwa min ye jamana ɲɛma kɔrɔ ye n'ale yɛrɛ kun bɛ ka a ɲini a yɛrɛ ye kura ye Paul Biya ko a ye kunkɔrɔta sɔrɔ kosɛbɛ jamana ɲɛma kalata in na ko sabu ka d'a kan ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Isa Coroma Bakari ye k'a ye sebaya sɔrɔ o kan kosɛbɛ 100 a ye 53 n'a kunkanfɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ ani min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Isa Coroma Bakari ye k'o ye 33 ani a kunkanfɛn de sɔrɔ. Ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na an ce aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛmajɔli la aw k'an bɛn don n'a nataw la.